' dimans 13 octobre 2024 ay bisimila sur gopadvika o kana ɲine kaa bone an ga kontu tigito ka ani an ga seni tu walasa a saki fa na i kunnafoli min bila a be se ka kɛ o tigiya tugo mina balima bi kunnafoli fule, telemafilapanbolo kunafolia kuna kadi kosobe mene ka marala baara bado kɛra ye bi an ga arime ni banbacuw ɲogonce kariɲɔgɔna kɛra bi a ga dug kafo ko furapu caman kɛra an mena walawalitodi aw maɲefe burkina faso a ga dug kafo ko ni y' akile sabadi banbacuw kun donna ni dugu caman ye n'u kuɲo mine arme kuni i bɔra ka dugu caaman rekipere ka mago kuni hakililasigi kaa fo ko halibi sekirité buu ka kosɛbɛ banbaci caman kunbɛ burukina dugu mise dɔ la balomao kun ye yentigiya yɛrɛ minɛ marofa jugu kun b'u bolo walasa ka populasiyon minase

pick up ye ulu chama detruit la wa blanc c'est lourd wa ke foko ma hakemi sara ala aga cha ko sebe nga amase kuna fulo junjo soro exactement hakemi sara nga anyo kuna fulo me na irala ka foko c'est plusieurs morts wa pick up chama de detruit la wa bolgi mina chama ko be maun moro no pamba chun ni ye na anyo na chama mani ki se muni marfa chama ye mar mo ulu blaje len ko ne la mo hakemi sara wala amase kuna fulo junjo soro me anyo information me na nyam bura ka fa na aga cha

caman fana faaru laesi minu kunu fana kun minana olu belajɛlen kunnuye libertɛ sorɔ ni waati na mɔgɔ minu kunu labilara o de jawu filɛ a koro niye omi ni kunafolo le kuma bolo ka daw kolo kasperigaifɔm cama sorɔ a la an bɔra k'a fɔ i togɔ mina minaka mara la ataki dɔ kira bi negɛ kaɲata ani saba wati an ka arimi ni banbaci ɲɔgɔn cɛ atakima kira yɔrɔ mina o ye minaka mara de nka a bi joni min kɔnɔ o de ika de wa ye